Voilà, a bɛ fɔ nin de ma ko Kaba Siro, farafin furaw la champion, bɛɛ t'a feere wa a tɛ feere yɔrɔ bɛɛ fana. Voilà, Elhadj Jigiba Kuyate a ye farafin fura kelen min labɛn k'a d'an ma ka kɔnɔna banaw, koko, joli sira, kolotugudaw, fasadi siraw k'a bɛɛ furakɛ k'a ban. Sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu Sikaso. Voilà, bolofaraw b'an bolo Mali yɔrɔ caman na. Très bien, ni minnu mago b'a la u bɛ se ka an wele. Bi kɔni alhamdulillah an bɛ waso ni fura ye, Sikasokaw b'a dɔn. Olu bɛ se ka a témoigner kosɛbɛ. Bidon fitinin 200, bidonba 400. Farafin furaw la champion, a bɛ fɔ ale de ma ko Kaba Siro.